Rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Etienne Nyari. Ablanan. Mbafo ini wati. Amba. Ini cha. Bamono côté. Amba. Ko bi chogodi. Ça va. Ne me ka bilan yebide. Ah bon d'accord. Ah sinon mba fa ni bishunde la. Ah parce que ne itala e jibidon kelen. Na mamuti Etiendo ni Etienne jibidon kelen ne babolo wati alebe mi. Hali mi no tala ale koni bi jimi. O koni kani. So nous fondons nos candidats. Allez, est-ce que minor là? Hein? Parce que nous avons la minor qui l'a bi Jimmy. Ah. Parce que yo y a une bidon de yal. Ah, tu vois quand on va faire la potomanie. Ouais. La potomanie, tu vois quand? Potomanie. Ouais. C'est l'envie de boire constamment boire, même si on n'a pas soif. Donc c'est toi. Toi tu as toujours un bidon d'eau à main. Oui. Voilà. Donc il veut grimacer de son affaire quoi. Ah, quand son de Jimmy ah, ne ma draga dum folo. Eh, quand de Jimmy quand senti kono. Ne ma draga dum folo. Ay ma dum folo. Ay ba so le kasro fana la jara. Sur le grima. Ah, d'accord, on va vous montrer à l'Iché, à kasro fana grima là. Ma voye bismillah. Ko bi jogodi. Ça va, Dieu merci. Kunu temena. Kuna sini temena bien bien. Ami baraka dale. Parce que ba so kuna sini do me bi udi nyi kono. Oui, tiens. Eh oui. Oui, tiens. Kan fo ça. Ago ye. Ni miro la fi farbe faka. Kan fo ça. Wallahi. Ah? Va dal kunu dron do ya me ati bi. Ah, donc ami baraka dale. Wallahi. Amu ye kunu ye kuna sini fi amule la kuma. Anga baraka dale. Oui, tiens. Hein? Oui, tiens. Oui, tiens. Bamano ko ko na folo ko e kene. Oui, tiens. E kene do. Faut te kere abode. Kan fo ça. Do dalen do bi docteur Sola ni seku ye. Se fen fe bouye. Na folo ni matériel ta fan fe. O ba be di wasa o se ka kene asoro. D'accord. Faut te kene abo. Faut te kene abo. Mais amu ka kene amba fo fenda molo. Ay olu e kuma we sa. Ah ouais kuma de. Ita do ki bi ja. Fika da banabato glanga. Allahu akbar. Ala ka jan wala. Amin. Aflana uko ko soro ko yoro ku soro nyongo tula de. Yoro ku soro ko kera chogo shu yere nyindi nyokonte. Kana fusa. Ha? Yere nyinde. Emuna wo nyongonte. Ko mana gela bebi yere de nyini wu. Ayo. Do fana ko clio ko hakli nyongon tula. Akili. Awo. Ko clio hakli nyongon tula. Oui, parce que akili de bi aw ni bagaw nga danfara ya akili yoro indi. Ni ma donc ko kera chugo. O da to ko mara gira wa fo ko kana dusu bla akili nye. I dusu I fen gena chugo barake ni akili e folo ka dusu toy. Ayo. Akili de ba to abe nyana bo. Ko ni maya ni ko ni hakli ma munjo ko bi kenal may. O be ke? Nal may. Bo nalo may yere bo o so ta musa la kay ni akili yere ije c'est comme ikera bagan sa akili tulula ima ibi bagan ge ko la sisa minute de maro abe se ngano kilenge zikatola parce que akili tala ata akili tala ki ka gena ni la sisa naam voilà ayo ayo bismillah ambi do yona bi bien ala musa j'ai dit wado marsikalo kle tan san ba fla ni mo ani fla marsikalo san bo don ni kalo na mbo bebo jete chawodi adna do sungalo la ni sungalo sunya mo be kalo jete de mais anta damle naw sisa ambi sungalo ma kono de la bomono ba fo ni kalo ma sungalo ma kono namboro sungalo ma amda sungalo la ni kalo mi na fori bebe ko kala ma yewo ama kalo yewo azina sungalo fla be songa do no parce anta damle na anta ko demna kalo ko avril kalo o tle saba normalement kanga demno ba so anta ma ba ba mananga donc ambi sungalo ma kono na non de na mata sungalo la namboro mata sili jini kanola après mata sili fulanche kalo la ay après mata sili ba kalo la selba kalo nan boro la mata jomne nan boro la mata domba ma kono domba lasri folo lasri flana lasri sabana inde kalo tali fly ba malagana e mo ko ito do ay kono boy e ay so to ko ndu na do ba malagana ko ko e bi je feke jodi na dara kan janvier février ay okuni ay ango
ay ka to ka jate bamananga nyame yame yame donc ni concours ke ti passé quoi jumena kalola bamananga na anti passé de anti passé oni on ko ni yele mo ko tay dajela nti participe au concours là anti participe au concours là kabako est-ce que yeglen no ma jama voilà chamba ta do na yaki melike ma chama di srasro de d'accord bon mba fo bismillah mba damani le sore we fasore ka fasiri ale ko di e soro ale kumana min kan o de Mali ale ni Canada bolono bla sebendo ko nin kera bolono bla sebe yɛrɛ a musaka bɛ ti jɔ miliyari 10 ani 1 na min yɛrɛ bɛna se ka kɛ walasa ka yuruguyurugu ka o kɛlɛ ale ni kiri o baaraw fɛnɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ale ni bɛn ale ni kelenya o fɛnɛ bɛ se ka na Mali la cogo min na o bolono bila sɛbɛnw kɔni kɛra esɔrɔ ale ka laseli don hali bi ani esɔrɔ bɛ to ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla na an ka ntolantana minnu ni olu bɛ Mali kɔni kɔ kan ikɛrɛnkɛrɛnnenya la Seginɛ Keyita ale y'a yira k'a fɔ ko Mali équipe nationale kɔni ko o nege bɛ ale la esɔrɔ ale ka laseli don an b'ale bila an bɛ taa indépendant na indépendant ale kumanen bɛ fɛn min kan o de ye ko ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ wasa dɔ kana se ka fara buru kɔni sɔngɔ kan cogo min na wasa min bɛ tali kɛ farini o kɔni farini mugu kɔni o bɛ se ka don Mali kɔnɔna na nɔgɔya kɔnɔna cogo min na wasa buru sɔngɔ fɛn kana se ka fara a kan cogo min na indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ politique ko ta siratigɛ kan Musa Mara ale laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'ani b'a ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ ko u ka tɛmɛ ni u ka baara kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye laseli min kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛna cakɛda kelen dɔ kɔni sigi kɛrɛfɛ walasa min bɛ se ka kalata ko ɲɛnabɔ ni o ye organe unique de gestion des élections ye ko a b'a ɲini u fɛ ko u ka tɛmɛ ni o baara ye joona indépendant ale ka laseli don hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa metali kɛ Mali ale kɔni kɔrɔ fan fɛ yira k'a fɔ ko force Barkhane olu kɔni bɛ ka u ka minɛn cɛ kunnafoniya yira k'a fɔ ko conteneur 150 ko olu kɔni taara ka bɔ Mali la ni ka u kunda Nigerkaw olu fɛ o kan indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko Pemi Mali ale kɔni ka soboli min kɔni kɛra ni o jabu kɔni bɔra kunungo ko Maroc kɔni ye 26 ko o sɔrɔ a ka sanjara indépendant ale ka laseli don 26 a sanjara gɛsɛgɛ ko don l'indicateur de renouveau ale ye mun fɔ bi ale ye min fɔ ale kumanen bɛ bolo di ɲɔgɔnma dɔ kɔni kan Mali ale ni Allemagne fo ka taa se Arabi Saoudite mɔgɔw ma olu kɔni ye bolo di ɲɔgɔnma dɔ kɔni kɛ walasa ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin Mali ma an bɛ wagati min na i ko sisan indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko Mali ni CEDEAO kɔni cɛla ko négociation kɔni jɔlen don fɔlɔ o n'a tɛ ko politique mɔgɔw fana kɔni ko bɛɛ lajɛlen kɔni makunden don an bɛ wagati min na i ko sisan indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Mandorokaw olu fɛ yen nɔ yira k'a fɔ bamanan wale dɔ kɔni ko kɛra yen nɔ hukumu kɔnɔna na fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye chef d'état-major général des armées ale kɔni ye taama kɛ Mandorokaw olu fɛ yen nɔ walasa ka se ka taa i ɲɛda a tɔɲɔgɔnw kan ale ni ka hakilinaw kɔni na kurakuraya walasa lakana o bɛ se ka na cogo min na indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanabaliya ta fanfɛla la ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko lakanabaliya kɔni ko dɔ bɛ ka fara a kan Mali kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan indicateur du renouveau an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Michel Bachelet ale laseli kɛ k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni ta fanfɛla la ko an ka ɲɛmɔgɔ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ walasa adamadenw ka hakɛ dan kana se ka kari olu la cogo min na l'indicateur du renouveau bila kɛrɛfɛ les échos welewele
Les Échos ale kumana gɛlɛya min kɔni bɛ Mali ale ni Mauritanie cɛ ale ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko nin wale min kɔni bɛ ka kɛ ko nin wale in kɔni ko yala ko nin wale in bɛna nafa ɲɛ jɔn de ye ko an bɛ wagati min na ko sisan ko ni jamana fila kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni kɛ walasa baaraw bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko nka ko bɛɛ na ta ko dɔw b'a fɛ ka u sen kɔni da o kan Les Échos ale ka laseli don ali bi ani Les Échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ ala yɛrɛ k'a fɔ ko Bamako an bɛ wagati min na ko sisan ko mariage kɔni ko cortège kɔni ko faratiba de kɔni bɛ a la Les Échos ale ka laseli don n'i y'o bila kɛrɛfɛ le Challenger dun Challenger ale kumana fɛn min kan o de ye chemin de fer ye ko a bɛ wagati kɔni bɔ mars kalo tile 4 tɛmɛnen ni o kɛra min bɛ tali kɛ ko terrain kunkolo dɔ kɔni ko o kɔni yalala a bɛ na fɔ a san kelen kɔni tɛmɛna ko o kɔni ko ye laseli kɛ ko ni ala sɔnna ko terrain boli kɔni baaraw ko o kɔni bɛna daminɛ ko nka ko jaja ko o baaraw kɔni minnu kɛlen filɛ nin ni ka terrain kunkolo dɔ labɔ ka o boli ko kun ye ka manaw kɔni da mɔgɔw olu ɲɛla Challenger ale ka laseli don ali bi ani Challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ an wagati min na ko sisan ko nakɔ sɛnɛ kɔni ko o kɔni bɛ kɛ bɛ sanu dingɛ kɔni ye sifinw bolo ni o ye jeunes ye an bɛ wagati min na i ko sisan Challenger ale ka laseli don an b'a kun jɛni kabako falunya fa burama n'a ka kabako n'a ka kobaw ɲuman de b'a kɔnɔ kabako bɛ nin kɔnɔ bi kabako b'a kɔnɔ yɔrɔ fɔbali kun t'a la donsow fɛ yen ni donso dɔ banna fatura sisan o ka sudo yɔrɔ la donsow bɛ taa ka to ka marifa ci awɔ ka marifa ci dɔ de i to o la ale marifa citɔ ale taara marifa ci a tɔɲɔgɔn dɔ la k'o faga o kuma o milen tɛ yan ko nɛgɛ a ye t'o bolo wa kunbali ayi jɔ fɔlɔ o donso de kuma nɛgɛ a ye t'a bolo wa aya an bɛ donso don nɛgɛ a ye b'u bolo dɛ mugutu don ko maa min yɛrɛ kun banna tɔgɔ ye ko Niɲeli Kanute ale de fatura wale kofɔlen kɔni kɛra Bafulabe-kaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Oli Fata Kunbali Kanute ale de kɛtɔ ka marifa kɔni ci ka wasa u ka ladarafɛn ninnu k'a to tulonkɛ la voilà donc o marifa kɔni taara dɔ sɔrɔ olu t'a fɔ marifa ko olu ye mugu ci donc ale ye mugu citɔ o taara tɔɲɔgɔn dɔ kɔni sɔrɔ a sɔrɔ o ma labɛn fɔlɔ quoi a ka nɛgɛ haye o t'a bolo parce que donso nɛgɛ haye de bɛ yen komi a bɛ kabako kɔnɔ ayi bamananw ko maa bɛ to donko la an k'a bila o minɛn voilà an k'a bila o minɛn kɔnɔ hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yera k'a fɔ Keɲebakaw olu fɛ yen nɔ tɛgɛ kɔni kɛra maa 4 na minnu ni olu kɔni k'u bɛ fiɲɛti kolon dilan moto fiɲɛti ni k'a feere mɔgɔw ma ka wari kɛ mun ye ka dɔw kun awɔ i yɛrɛ k'a fɔ k'u minɛna wagati min na carnet 4 o kɔni k'u b'u bolo fiɲɛti carnet 4 u bɛ min dilan ni k'a feere mɔgɔw ma Keɲebakaw olu fɛ yen nɔ olu de kɛra maire ye olu kɛra maire ye hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Tour d'Afrique la a yela k'a fɔ ko dalamagan dɔ kɔni tɛmɛna sotarama-tigi dɔ ni mototaxi-tigi dɔ cɛ client dɔ kɔni nɔfɛ o kɔni kɛlen kɔ ko sotarama-tigi kɔni ye beseda caman kɔni kɛ mototaxi-tigi kɔni na wale ko fɔle k'a kɛra Tour d'Afrique la hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ maa dɔ kɔni bɔnɛna a ni na ye ni o tɔgɔ yɛrɛ ye ko Fagimba Kulibali ni Ayise bɛ t'i jɔ san 79 na a bɔnɛna ni na fɛn jumɛn de fɛ o de ye ko dalamankan dɔ kɔni tɛmɛna ni mɔgɔ dɔw cɛ u bɛ jinɔgɔ minnu kɔni bɛ boli karew kɔnɔna na dalamankan in kɔni senfɛ ko ale kɔni cira fo ka a bɔnɛ a ni o la kabako ale ka laseli o don hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni fɛnɛ taara suɲɛni wale kɔni ta ka ɲɛsin Kati ale lycée moderne kɔni ma wulikajɔ kɔni sera ka kɛ ni ma kofɔlen kɔni ni a minɛnen kɔni ko a yira k'a fɔ sefowari 3 ani a kunkanfɛn o kɔni sera ka minɛ a la kabako ale ka laseli don ayo tubarikala an b'o minɛ tilegan fɛ i b'o wɛrɛw la k'a di mɔgɔw ma 11h30 ni ala sɔnna Mali kɔnɔ siyaw bɛ yen mais siya kelen bɛ Mali la u b'a fɔ siya dɔn n t'a dɔn jamu don en tout cas olu ma ca et puis olu bɛ
b'o sɔrɔ Nioro, Kayi, Kulukoro, Tombouctou ani Mopti mara de la. Olu jumɛn? Olu ka kan ye fulakan de ye, olu bɛ fulakan de fɛ. U b'a fɔ olu bɛɛ bɛ fulakan de fɔ. N'i y'o fɔ fana u bɛ ɲɔgɔn faamu. Mɔgɔw b'a fɔ ma les Jawande. Jawande ou Jawando. Olu fana jɔkɔrɔmɛw tɛ kelen ya? Olu ye jɔkɔrɔmɛ ye. An b'u fɔrɔba tɔgɔ kɛ jɔkɔrɔma ye. Mais olu laada tɔgɔ de ye Jawande, Jawando. Ni maa kelen de Jawande. Ni maa caman do Jawando. An b'u f'u ma jɔkɔrɔmɛ. Voilà. Olu jɔkɔrɔmɛw, olu ni c'est des peuples métissés. Olu bɛ fulakan de fɔ. N'u b'a fɛ ka ɲɔgɔn faamu. Mais olu bɔyara ka ca Mali la ka taa Sudan ka fɔ bi ni ye jɔkɔrɔmɛw ye ni maa min bɛ bɔ Nioro, maa min bɛ bɔ Kayi, n'a ma bɔ Kulukɔrɔ mara la a bɛ bɔ Tombouctou ou Mopti mara la. Olu ka kan ye bamanankan ye. Mais k'a to u ka laadala baara la u ye baara kɛ maa b'u dɔn ni sisan mun ye jago. Jago, commerce. Commerce kɔni a b'u joli la. A b'u joli la. Nafolo b'u gɛrɛsɛgɛ la. N'i y'a taara sugu b'a la sisan ka butigi b'aw lajɛ tɔgɔtigiw waritigiw i b'u ka tɔgɔ dɛmɛ fɔlɔ. Et puis olu jamu fana ma ca. Jamu ma ca. N'i taara i b'a fɛ ko Bokum, Yaara, Ñangado. An ka taa fɛ comme y'a daminɛ. Jim. An ka taa fɛ. Yatasai, très bien. Yaranangore. Ijora. Njora. Kana jore Bokum bala. Yara bala. Yara wali bobe. Bachili golfa idloko me. Bachili. La bala. Yatasai bala. Dramera bala. Daf bala. Daw. Golfa. Awo. Gambi. Quand interrogué Bassi Gambi. Rivière de Lilla. Immeuble Bachili golfa la. Il y a Basum. Jimé. Il y a Djigé, à la Hinala, Karanyera, Ouegallo, Yarnangore, Gimbaera, Nyagando. Nous de Jokrame. Ni Tarasubala, homme d'affaires de Fanfla, ni commerçanté, homme d'affaires de Fanfla Kaduyede. Bazam Numando Kaduyede. Non, bon, au te bazin de René. Luxi yɛrɛ de ka di mobili ala mina o ngo fɛn fila ka di o kosɛbɛ fɔlɔ n'u ye circulation bazin ɲuman mobili ɲuman so ɲuman ani goromɛti ɲuman montre ɲuman mun b'a dafa muso naani muso sabatigiw don voilà o ye jɛɲɔgɔn dɔ fɔ ye muso naani muso sabatigiw don non n y'a jateminɛ voilà donc an b'u bɛɛ fɔ n'u bɛ yɔrɔ min na bi ni waati na n terikɛ dɔw b'u la ale ali dɔ ye n b'a fɔ an b'o la n terikɛ b'u la ale fana ye Bacili ye n b'a fɔ dɔw yɛrɛ b'i la ale ye Gambi ye ale ye Alhaji Basi Gambi a bɛ Rivière de Lille la Super Gambi vainqueur Gambi Luxe Gambi on dit un grand bonjour et à tous les Jokramés du Mali on leur dit un très grand bonjour qui sont à l'écoute en ce moment. Ok. Initié.